Mifa production ni ondu flavor ambe aw fo ka awali nyumando amba fo ko aw bismillah aka dogokun kunafoni keneka ina fo mideli ko fa wena sanga anaka wati nkeleba bedo e kana sika fiu ikeleba be tien bulu dogon dingeli alit sika beleta ore kama anga baray nye furba bare Allah ma yanga dibla barakelaw olu be fo ko lu wali nyumando ka sabuke ni yayi aw be ja nyuman soro olu de be ka kodoke nga wa fo chukamina olu tiyi nga bara fanga ka bon kosobe na kene ko na la nini mbalmam sobia madame la solution kan surtout jarama ça va musablare demaya ambala tan ko de baste la ambala tan weekend jaragon anya seke ko de sa aywa sisa weekend nunu jabata law aywa ando na sangura kon na la de ando no kono aywa kanga foli be an filal jakul bela jelen betu kala ka san hera di an bela jenema ya rabbi ala ka garsigo fone mina aywa musafu eko amena nin ko imbla dagirina lable kuma boku yi donko yi ko disa ko sobeke aywa amena do anga kuna foni kon nala musafu ameta komin tengna ko mi musa tembine ale na ga maw ku ubora rpm ngono pew awake kulu bora yere de fiu kan surtout ina fo ibora ka fo chuga mina ni ko Musa Tembeli ale ye député ye député korodo ni ko Musa Tembeli ale yere kunkera assemblée député yere nyema ye kuyi ali na manye ale ka nyema ya kada ni tanyo yi angela ye bi sina bora la o kara de o gelera de kan surtout nga ni ina fo iba akalama chuga mina Musa Tembeli akoni bora ninka kunafoni mimbe ayira ka fo ko ale ni ajekulu ayere to ni oye jeunesse mo wi RPM konala o koni fleni ninga ufodi kabo RPM ko ina kosobe kan surtout o masro dore fe ako ni ko RPM yere oye anga ala mahinena Ibrahima Boubacar Keita Bouaka parti kundu kan surtout nga kabi boatanyana Musa Tembeli ka fola parti koni kembe donier ka dantolen kuna dona ako parti yere tiga sharia yere batobli ako nyema ya kele kan surtout ori sebe ko nyonyelendu akonona la ako wasanga anaka wati parti yere sharia munu boku ubi kan surtout sharia koni atika bo asirama kan surtout ako ni ya takalaje Dr. Boubacar Tereta akuku ale konni banindu ali ube je sangono ube kongere bamunke yasa ko ube sigi senga kansutu ko okwe alisa okwe maseka ke akuku kasoni yata ka laje mamunu yere be parti nyema ya la kansutu ko olu yere ka fen yere bana ukamanda bana ka bo parti kono pew ori ugum konna la parti sharia mbe parti kono yere ba mora ka fo ku ka kongre ke yelema odi ngomi dunja kasutu nga akuku ni ya taka alaje Tereta kone ale maso o manyejugu nyenyima aku on hundere ke kasutu aku ni bolodo wo kono ni ma wo kono fen soro ini ibulu fula koni soro ore ugum konna la Musa Tembeli ale koni ni abarake nyon bele jilen kelen fle ni ninga pour foucher kabo RPM na ka foni ala sonama ubina uyere ka parti ninga osigi ninga soro parti nyere masigi kaba onyema ya yere obeto Musa Tembeli bulu kan surtout akuku ni mandai nu refle ninye no Tereta ka mandai kabi samba fla aneta anin kononton okumbana olu banindu ninga joro dimo atoma ore gum konna la Musa Tembeli koni ni aba awnyere ka commune konna la commune konna la kan surtout afleni ninga iyere nyini ani ato bela jele ka foko RPM wa aji musafu bama nonga pumate yere nyini madoko sorolo ekele la fara chenga na maton talan fasho kan kunti ko were nyini na madu amabawa ala ka jisma ka ko furai ya rabbi musafu nan bora eno mi anga colonel anga president colonel Asim Goita ale ka sankura foli konnana akoko malion bela jele abetu kanga fara nyanga ko sobege wa ko bega to anola go awage
ne ye feerekɛla ye e ka to i ka feere la ne yɛrɛ bɛ jini ne don i yɛrɛ ɲuman i ka t'o dɔn awɔ an bɛ sali fo nin yɔrɔ in na a ma ban wa kan surtout i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na an ka jamana ɲɛmaa colonel Assimi Goïta belebele a kɔni bɔlen filɛ nin ye alamisa don janvier kalo tile 5 yɛrɛ kan surtout o kɛra an yɛrɛ fɛ yen Kuluba an kun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la an wɛsilen a ma ban wa an kɛn bɛ ka karavati jɔntɔ an tɛ sɔn to gannen la ayi cogoya si la kan surtout a kɔni ya an bɛɛ lajɛlen wele an diinɛmaw ka taa se kerecɛnw ma kan surtout an ka jamana Bamakɔ yɛrɛ sigibagaw n'a bɛ fɔ famille fondatrice kan surtout ani jamana maaba caman a kɔni ye bɛɛ lajɛlen wele kan surtout n'a ma ɲɛ olu yɛrɛ kun taara ka taa foli kɛ colonel Assimi Goïta ye Assimi Goïta a kɔni bɔra a ye kuma ta ten a kɛlen ka kuma ta kan surtout a kɔni ye samɛ foli a y'o di malien cɛ ani muso denmisɛn ani maakɔrɔ yɔrɔ suru ani yɔrɔ jan a ye an bɛɛ lajɛlen fo ni ka an bɛɛ lajɛlen wale ɲuman dɔn kan surtout wa a ka kuma kɔnɔna la a y'a ta k'a jira k'a fɔ ko a bɛ mun ɲini jamanadenw fɛ i b'a fɔ an filɛ nin ko wagati min na a ko kan surtout maa bɛ se k'i ka hakɛ ɲini ka sɔrɔ a ma dama tɛmɛ kan surtout ko n'i y'a jateminɛ k'a fɔ hakɛ ɲini ni a dama tɛmɛna a bɛna kɛ an ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ kɔrɔn fɛ n'u kɛn bɛ ka u jɔ k'u kɔ da juguw kɔ a la a ko hakili yɛrɛ la u hakili bɛ sɛgɛn k'a sababu kɛ u bɛ kɛlɛyɔrɔ la u ye kelen ye kan surtout wa u hakili bɛ u ka denbaya fana la an fɛ yen Bamakɔ yan kan surtout k'a bɛ kɛ ko ye ko mun bɛ gɛlɛya kosɛbɛ kan surtout a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko u ni maa dɔw yɛrɛ ye fɔ ka bɛn kɛ a la k'a fɔ ko baarabila ninnu ni ko caman bɛ yen kan surtout ko a kan ka nɛmɛ k'a sababu kɛ fasoba Mali a bɛ yɔrɔ min na sisan an b'a dɔn k'a fɔ ko a ko man nɔgɔn hali dɔɔni o de hukumu kɔnɔna la kan surtout a kɔni bɔra ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen wale ɲuman dɔn ka tila k'a ɲini fasodenw fɛ k'a fɔ ko an bɛɛ lajɛlen kan ka Mali dɛmɛ n'an ka dɛmɛ cogo ye kan surtout ni diinɛ ko nana u ka to diinɛ mɔgɔw bolo kan surtout ni jago ko nana u ka to jagokɛlaw bolo kan surtout wa morifa ko wa u ka to olu surasiw bolo kan surtout wa a tilala ka jigi sigi kuma caman fɔ kuma min ni an caman tun bɛ a fɔ an ka temiyɔrɔ la ni ala a ma ɲɛ a tun bɛ kɛ sɔsɔliba ye k'a fɔ ko nin wagati tɛmɛlen ninnu na an ka kɛlɛkɛcɛw alhamdulilayi tabarikala tabadakakala kɛlɛkɛminɛnw caman b'an bolo kan surtout a ye misali yɛrɛ ta k'a fɔ ko fɔlɔ hali ni bin kun kɛra olu kan yaasa u k'u ka avion lawuli ka taa kan surtout a ko bɛɛ lajɛlen kun ye fo maa wɛrɛ de ka yamaruya di u ma k'a fɔ ko u k'u ka avion ta pankuru ta ni ka taa dɛmɛ don kɛlɛkɛlaw ma a ko nka an filɛ nin wagati min na ko bi a y'a fɔ a ka kuma la a ko kuma tɛ k'a fɔ ko an bɛ ka mɔgɔ babali kuma tɛ k'a fɔ ko an bɛ k'an waso n'a ye nka bi an bɛ yɔrɔ min na ko sisan o kɔni o banna pewu bi an ta y'an ka jamana ye wa an sago b'an ka jamana la kan surtout ko foyi tɛ tɛmɛ an ka jamana kɔnɔ bilen ni anw yɛrɛ ka yamaruya tɛ anw yɛrɛ ka pankuru de bɛ pan wagati min ya an sara janna jango ka taa se pɔli ma wa n'i yɛrɛ ka pankuru bɛna pan kan surtout e de bɛ yamaruya ɲini an fɛ sisan an k'a f'i ye n ko i ka pankuru ka pan o tuma an b'a dɔn cɔ ni ko nana bɔ a kɔnɔna la responsabilités bɛ situer a la dɔn k'a fɔ ko nin wagati in na aw de tun bɛ yanfɛla in dɛ kan surtout a ko ni malien bɛɛ lajɛlen fo ka malien bɛɛ lajɛlen wale ɲuman dɔn a ko n'i y'a ye dɔ faralen filɛ nin transition in kan a ma dabɔ ko wɛrɛ kama baara mun daminɛlen don yaasa baara in bɛ se ka ban cogoya min na wa fanga dafiri sanga a n'a ka waati fanga dafiri sanga a n'a ka waati kan surtout o bɛ se ka ban cogoya min na o de hukumu kɔnɔna la olu kɔni b'u ɲɛsin u ka baaraw ma wa a dalen don a la hali ni olu ma se ka baara bɛɛ kɛ mun bɛna fɔ olu kɔ ni ngala sɔnna ma olu n'u jɔyɔrɔ la fasoba Mali a na kɛ an ta ye ni kɔni kɛra a ka samɛ foli ye ka tila ka duwawu caman don fasoba Mali ye wa an yɛrɛ tila ka duwawu caman kɛ a yɛrɛ ye ya rabiyama ala ka an bɛn kan kelen ma amina ya rabi b'a la ni kɛra Kuluba an kun bɛ yen a ma ban wa ne ni n ka petini kun bɛ Isu Petit Mukutari Ba Tarawele ne yɛrɛ ɲinɛna ale kɔ dumuniko la yɛrɛ
cameraman ninnu u bɛ sɛgɛn ka mɔgɔw fɛnɛ bɛ ɲinɛ u kɔ dumuni ko la dɛ. Bon Musa est-ce que kɔngɔ b'ale minɛ kosɛbɛ mais n'anw fɛnɛ tɛ ale tɛ balo. Kana se ka wula dɛ. I m'a ye wa. Basa min bɛ sɛ fɛ. O don dɛ. O tuma Musa n'an bɔra yen sa an bɛna an ka kunnafoni sabanan na. Kosɛbɛ kɛ. Ayiwa ko fɔlɔ Mali de kɔnɔ a tun bɛ ye de ni maa sara tasibila tun bɛ k'i ye. Kosɛbɛ kɛ. I tun bɛ lakodɔn nka k'o banna koyi. Awɔ. Bi Mali kɔnɔna la ko min ye maa 6 ye olu fana jatera an ka maabaw fɛ. Kosɛbɛ kɛ. Awɔ kɛ. Kan surtout i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na nin kɔni ye ko ye ko min ni hakilina bɛ tanu ka bonya kosɛbɛ k'a sababu kɛ kan surtout an yɛrɛ ka maa caman bɛ nin fɔ wa hali an yɛrɛ tun b'a fɔ an ka barokɛyɔrɔ la k'a fɔ ko fasoba Mali yaasa u k'i lakodɔn fo ni i sara bamananw dun b'a fɔ u ka bamanankan na ko ni sani ka jɛgɛjalan kɛ ka su fifa n'i y'a naji ye ka kɛlɛkɛlɛnin k'a la k'a d'a banabagatɔ ma a n'a kusaya ma kosɛbɛ o de kɔni hukumu kɔnɔna la a bɛ n'a fɔ jamana ɲɛmaaw u filɛ ne ka nin ko in ta ba la san o san u kɔni bɛ maa dama ni tɔmɔ maa minnu ni jɔyɔrɔba b'u u la faso kɔnɔna la jɔyɔrɔ min don minnu hakili ye faso dɛmɛ minnu hakili ye mɔgɔw dɛmɛ ni dɔnniya min b'u la kan surtout n'u b'a tila maaw ni ɲɔgɔn cɛ o kɔni na san o san sa ka surtout o kɔni bɛ ta o de hukumu kɔnɔna la ɲinan ta maa 6 ɲɔgɔnna taara a tɔmɔna a la kan surtout k'olu kɔni bila o hukumu kɔnɔna la kan surtout fɛn in yɛrɛ ni i bɔra a kalama a ko in yɛrɛ a commission in sigira sen kan kabi san 2019 san n'a ma ɲɛ o kun ye maa 7 fo ka taga se maa 5 ma o kun ye olu ta nka bi maa 6 mun talen don o ye Muhammad Ould Cheikh Hamawula Haidara Buye ɲɔrɔgaw ka belebele kan surtout o kɔni taara k'a yira k'a fɔ ko maa don maa min ni a cɛ sirilen don jamana in ka ɲɛtaa la kosɛbɛ kan surtout ale tɛmɛlen kɔ o bɛ Mamadu Bubu Ɲang ale fɛnɛ taara kan surtout ka bonya ma segin di ale fɛnɛ ma o tɛmɛlen ka bɔ Cheikh Mali Lifu Yiriba Jara i b'o dɔn wa? Musa fo n t'o dɔn dɛ. E t'o dɔn? I bɛ nin tɔgɔ in de mɛn kan tɛ da kuma bɛɛ. Ne b'a mɛn kɔni o. A bɛ Kati. Aya. Maa min don a fɛnɛ cɛ sirilen don jamana ɲɛtaa la kosɛbɛ kan surtout ale fɛnɛ talen filɛ nin ye Hana Kojo ale fɛnɛ talen filɛ nin ye kan surtout Madame Jakite Aja Yuma Asata Kebe cɛw bɛ se ka taga sɔrɔ musow ma taa jamana kɔnɔ ayi cogoya si la ale fɛnɛ bolo ko ni jɔlen filɛ nin ale fɛnɛ la kan surtout baara ɲuman ni maa y'o kɛ kɔni i n'a nafa sɔrɔ Lasana Sidi Mule Kaifu kan surtout ale fɛnɛ talen filɛ nin olu de ye ɲinan san maaw ye k'a yira k'a fɔ ko maa minnu don u cɛsirilen don jamana la kosɛbɛ kan surtout wa sira caman don maa minnu bɛ yen ni u lamɛnlen don jamana kɔnɔ wa maa minnu bɛ yen ni olu bɛ an ka farafinfuraw dɔn k'u dɔnnakari maa minnu bɛ yen n'u bɛ an ka maaw kalan taasiraw yɛrɛ la kan surtout nin bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɔnɔna la o kɔni hukumu kɔnɔna la hali n'a ma ɲɛ UNESCO yɛrɛ faralen don nin ko in kan ninnu kɔni ye maaw ye maa minnu ni olu tɔmɔna ɲinan san kɔnɔ o tuma an yɛrɛ ta an cɛsiri jɔna comme olu ye 2022 ta ye comme an bɛ 23 la an yɛrɛ tɔgɔ ka ye nin na awɔ an tɔgɔ bɛ yala o an ka diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ ye fadenya ye awɔ o don dɛ an kɔni ka yala kan surtout an ka ye a fɔ k'a dɔn ko an ye jamana den ye wa an cɛsirilen don jamana ka ɲɛtaa la kosɛbɛ nka minnu bɛ mɔgɔw labɔ ka jamana lagosi olu t'a la dɛ ayi olu t'a la ayi Musafu hali ni mɔgɔ wɛrɛ ma ye ne bɛ ye sa an bɛ ye dɛ bari an tɛ mɔgɔ labɔ ayi an kɔni bɛ mɔgɔw n'u hakiliw fara ɲɔgɔn kan ka hakilina fɔ dɔw bɛ yen olu ye mɔgɔ olu bɛ mɔgɔw buruja nka solution t'olu bolo n k'o de ye baara ye o de ka ca an ka mɔgɔw nka Musa fa bɛ yɔrɔ min na kan surtout bɛ k'a kɛ tan tɔ a man kan tɛ k'a kɛ tan tɔ kan surtout y'a don tan ne yɛrɛ t'a fɔ kan surtout n'i y'a kɛ tan tɔ o de ka nɔgɔn o tɛ ne yɛrɛ bolo o de ye baara ye o Musa fo o de dun kan ka dabila o de ka ca an fɛ yan dɛ o de dun kan ka dabila Bamaliba kɔnɔ sisan dɛ y'a jateminɛ an ka sisan wajulu i m'a ye ne nin bɔra a lamɛnni la mɔgɔw ka hakɛ to dɛ k'a sabu kɛ a banna sisan wajulu bɛɛ ye ɲɔgɔn jaabi de ye o de man ɲi mun b'a bɔ yen olu yɛrɛ b'a fɔ ko fɛn minnu haramuyalen don nka olu yɛrɛ ka fɛn bɛɛ y'u ye a bɛɛ de bɛ réseau sanfɛ a ma ban wa bɛɛ bɛ TikTok sanfɛ bɛɛ bɛ Facebook sanfɛ bɛɛ bɛ WhatsApp sanfɛ i si bɛɛ karamɔgɔ ka kutuba ka kɛ k'a sɔrɔ a ka caméra jɔlen t'a la
a kuma bɛ cɛya dɛ i si bɛɛ est ce que e bɛ don misiri bilalen ye i ko di sa o bɛɛ ta kan sutu sisan wajulu de kɔni kelen don ɲɔgɔn jaabi ye bɛɛ lajɛlen ɲinalen don ala ko kɔ ba y'a fɔ tan tɔ a man kan tɛ k'a fɔ tan tɔ ba y'a don tan tɔ a man kan tɛ ka don tan tɔ an yɛrɛ kan ka wajulu mun kɛ yaasa maaw bɛ se ka siran u ka kojugu kɛlenw yɛrɛ ɲɛ k'u ɲɛsin ala ma o yɛrɛ banna ko la musafo ala k'an bɛɛ sababa amina yarabi n'an bɔra yen nɔ an bɛ taa Bafula bɛ a ko cɛ dɔ yera ale kan donnen bɛ juru la dɛ a ni tɔɔrɔ a ko da fɛ kan sutu a bɛ f'i ɲɛna san a n'a ka waati ko yɛrɛ faga su o ni mɔnɛ wa yɛrɛ faga su ale ni ngala man di nin kɛra nin kamalen nin ye nin kalo in yɛrɛ tile 4 kan sutu ani maaw kɔni jɛra ka baro kɛ ka sufɛ baro bɛɛ lajɛlen kɛ ka dute wuli ka dute min ka murubatigɛ ɲimi kan sutu nga o bɛnɛ ta cɛ in a donnen jata b'a kɔnɔ a tila kunja ale bɛ Bafula bɛ mara la kan sutu ni cɛ in kɔni maaw bɛ bɔ sɔgɔmada fɛ maaw bɛna mun sɔrɔ o y'a sɔrɔ a siso kɔnɔna la kan sutu a kɔni kɛlen filɛ ka juru cari a kan na ni k'a yɛrɛ fa safo o kɛlen u ye wele bila an ka brigade de gendarmerie maaw ma olu kɔni bolilen filɛ nin ye kan sutu ni ka na fure in lajɛ kan sutu nka ɲininkaliw kɔfɛ maa si t'a dɔn fɛn kelen min ye cɛ in bila nin na o de kɔni hukumu kɔnɔna la komi an ka finitigiw olu b'u ka baara cogoyaw dɔn olu kɔni ko nin ko in tɛna se ka bila tan tɔ olu na baara bɛɛ lajɛlen sigi sen kan fɛn min ye cɛ in bila nin na o ko bɛ se ka ɲɛdɔn cogoya min na. ayiwa musafo ala ka dɛmɛ o kɛ n'i ko ala delilen mun ka go n'a sara i t'i yɛrɛ sɔrɔ o y'o bannen pewu n'i ko diɲɛ man di den yɛrɛ n'i yɛrɛ bɔra a kɔnɔ o ye ka diɲɛ bannen kɔni pewu ayiwa musafo an bɛ to halisa an ka ba maliba kɔnɔna la ko min ye magistraw ye ne olu ye kiiritigɛlamaw ye a k'u bɔra ka sɛbɛn dɔ bɔ ko u ma jɛ ni a ye bi u ma jɛ n'a ye sini sabula ko an ka ɲɛmaw ye dɔ fara kiiritigɛla dɔw ka retraite si kan ko ma bɛn u ma dɛ kan sutu i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na nin ye bama yɛrɛ dama ka kɛlɛ ye tuba ni sentu o tɛ kan sutu nin ye je connais mes droits ma yɛrɛ damaw ka kɛlɛ ye a ma ban wa an kɔni ta ye ni ka a lakale ye kan sutu o de kɔni hukumu kɔnɔna la nin kalo in yɛrɛ tile 4 kan sutu an ka kiiritigɛlaw u kɔni bɔra ni ka kuma kan sutu ka a sabu kɛ ni i bɔra a kalama wagati tɛmɛlenw la an ka jamana ɲɛmaw u kɔni filɛ nin ye ni ka maa dama dama ni tɔmɔ ka dɔɔni fara ko hali diɲɛ mana kɛ sɛfan ye dɔ bɛ sange sira kosɛbɛ a bɛ k'a fɔ ko dɔw kɔrɔlen don ko olu ka gɛn ka bɔ baara la dɔw bɛ k'a ɲini ko ka dɔ fara olu ta kan ne yɛrɛ ko k'i b'a sɔrɔ olu ye branche min kɛ nka mɔgɔ si m'a kɛ Mali i b'a sɔrɔ sinon kɔni ne kɔni b'a dɔn kɔni e ye wala min kɛ ne fana y'o wala kelen kɛ ne e ka taga wagati sera Musafo e tɛ taa sa e fana ka place di ne ma e ma taa ne na se ka na ne na se k'an firifiri ka so kɔni hukumu kɔnɔna la an ka kiiritigɛlaw u kɔni kumana ko olu y'a jateminɛ nin wagati laban ninnu na ka sutu an ka jamana marabaga minnu bɛ ɲɛfɛ ko u bɛ ka abus de confiance de kɛ kan sutu ka sabu kɛ u bɛ sariya dɔrɔn de sɔsɔ olu ka sira kan a ko n'i y'a ta ka a lajɛ kan sutu nin kuma in bɔlen ka bi ka maa dɔw tɔmɔ ni ka dɔɔni fara olu retraite si kan a ko o ye ko ye kan sutu ko o ma bɛn olu ma ka sabu kɛ olu maa minnu filɛ nin ye ni dɔ faralen filɛ nin olu si kan ka retraite si kan kan sutu a ko a bɛna ni kɔlɔlɔ ye fo magistrat mɔgɔ 530 bɔyɔnko a bɛ se ka dankari kɛ minnu ka baara la u bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ de o tiɲɛ yɛrɛ la e bɔra yen ne bɛ na ni bɔra yen nin bɛ na n'a fɔra k'e tɛ bɔ yen minnu bɛ kɛ minnu a bɛ dankari olu ka baara la o de kɔni hukumu kɔnɔna la u kɔni bɔra ni ka u ka dusuma kasa yira ko k'a fɔ ko olu kɔni bɛ wele da mun kɛ an ka jamana marabagaw ye u ka u jija u ka baara kɛ sariya kɔnɔna la kan sutu o de b'a to u yɛrɛ bɛ ka mali kura ko mun fɔ kan sutu mali kura in bɛ se ka kɛ mali kura ye cogoya min na nka ko sanga a n'a ka waati ka dankari olu yɛrɛ ka sariyaw la kan sutu ko o ye ko ye ko min ba bɛn kosɛbɛ kosɛbɛ wa ko nin mun kɛlen filɛ nin ye kan sutu olu bi ma jɛ n'a a ye u sini ma jɛ ni a ye ni an ka jamana ɲɛmaw bɛ se ka fɛɛrɛ tigɛ cogoya min na nin ko in bɛ se ka bɔ a ma a bɛ ja olu ye
Musafu tiɲɛ yɛrɛ la o jo don an kɔni ma kalan sa nka nin yɔrɔnin na Musafu nin tɛ bɛn ne yɛrɛ ma dɛ wa sanga ni waati nin ko de bɛ yen dɛ dɔgɔkun tɛmɛla an ma énergie di Mali mɔgɔw ta f'i ye an y'o fɔ kɛ maa minnu bɛ yen n'u b'u dɛmɛ baara la ni a sera mɔgɔ 10 ma u ɲɛ t'olu la ayi o de dun man ɲi Musafu o man ɲi dɛ Ala k'an bɛɛ sababu amina yarabi ayiwa Musafu an bɛna an ka kunnafoni wɔrɔnan na ko min ye maliyɛn maa 500 ɲɔgɔn 500 500 don ko olu bɛ Sahara la u tɛ ka sira sɔrɔ ka na nka min y'an ka ministère ye sa ni ale bɛ Mali ni jamana wɛrɛ cɛ kuma fɔ ko u bɛna fɛɛrɛ kɛ yaasa u bɛ se ka segin ka na an ka ba Maliba in kɔnɔ yan cogoya min na kan surtout i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na Ala ye fasoba Mali da k'a fɔ ko sanga a n'a ka waati an ka maaw dɔw bɛ bɔ ni ka taa u dayirimɛ ɲini ka sabu kɛ Ngala yɛrɛ y'a fɔ a ka Alaya la kan surtout ni ɲa ma ɲɛ i bolo i jija i ka kɛ i garijɛgɛ ɲini yɔrɔ wɛrɛ a ko o de hukumu kɔnɔna la an ka fasoden Mali u kɔni kelen filɛ nin ye u bɛ Sahara sanfɛ kan surtout Asamaka u bilala yen de kan surtout u ko nin ko in yɛrɛ sɔrɔla mun fɛ a kɛra video dɔ ye video min ni an ka maa minnu bɛ yen an ka kamalen kelen bɛ yen ale de filɛ nin ka nin video in kɛ wa video in na a ye damakasi kan kɛ k'a fɔ ko komi a fɔra k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw t'a kalama k'a fɔ ko olu bɛ yen ale kɔni bɛ video in cari yaasa mɔgɔ hakili ɲumanw ni bɛɛ lajɛlen bɛ se ka video in kolokolo cogoya min na kan surtout ka se an ka jamana ɲɛmaaw ma kamalen a y'a ka ko dabɔ mun kama a kɛra o ye kosɛbɛ a ko k'olu kɔni gɛnnen filɛ nin ye kan surtout ka bɔ Algérie ni ka na u fili kungokolo fatabata kɔnɔna la kan surtout u ni Niger tɛ u ni Algérie tɛ kan surtout o kɔni hukumu kɔnɔna la baloko dɛsɛ bɛ olu la kan surtout a ko fo maa caman yɛrɛ bɛ olu ni bɛ ka bɔnɛ a ko a kɔni bɛ wele da kɛ an ka jamana marabagaw ye u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ kan surtout u ka fɛɛrɛ kɛ walasa olu bɛ se ka fasoba Mali sɔrɔ cogoya min na kan surtout o kɛlen a ye video in kɔni bila i b'a fɔ ko an ka ministre yɛrɛ kun segin bɛ ka video in makɔnɔ video in kɔni bila o yɔrɔnin bɛɛ an ka ministère ka chef de cabinet ale kɔni filɛ ni ka a ka nɛgɛjuru bɔ ani o kamalen yɛrɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a ko o k'u kɛ pewu fasoba Mali tɛ ɲina a den kelen kɔ jamana yɔrɔ si ni Ala sɔnna ma ni Ala n'a kira sɔnna ma kan surtout an ka jamana na ko bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa ninnu ka se ka fasoba Mali sɔrɔ lafiya ni hɛrɛ kɔnɔna la cogoya min na kan surtout a ko n'i y'a ta k'a lajɛ an ka jamana marabagaw u se kɛ kosɛbɛ a ko san tɛmɛlen yɛrɛ la maa 730 ay maa 773 kan surtout olu fɛrɛ yɛrɛ nalen filɛ nin ye fasoba Mali kɔnɔ wa an ka jamana marabagaw y'u dɛmɛ ne a bɛ f'u ma ko accompagnement u dɛmɛ kan surtout ka tila ka baara sira dɔw yɛrɛ bɔ halisa dɔw bɛ formation na kan surtout u ko nin kɔni u ma ɲina u kɔ abada wa ni Ala sɔnna ma u k'u da k'u hakili latigɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen na sigi sen kan yaasa an balima minnu bɛ nin gɛlɛya jugu in na u bɛ se ka na an kɔrɔ cogoya min na u kɛnɛma ani u ni kisilen i bonya bala ayiwa Musafu k'Ala ka dɛmɛw kɛ Ala k'o ɲuman don an fɛ yan Musafu n'an bɔra yen an bɛ taa an ka kunnafoni 7nan na ko min ye Kayi ni Bamakɔ cɛ ye yala ko terrain yɛrɛ bɛna wuli san jɔ sa yɛrɛ kan surtout i n'a fɔ i bɔra kalama cogoya min na an Kayikaw an ma foyi bila kulu ye cogoya si la an de b'a fɔ kulu kan surtout i n'a fɔ i bɔra kalama cogoya min na terrain kɔni a kun jɔlen don bangala nka kan surtout wagati tɛmɛlenw la an ka terrain yɛrɛ a ye turu kelen yari kan surtout nka kabi o turu yari la kan surtout terrain ko a dalen de tɔtɔtɔ an ka maa dɔw yɛrɛ bɛ olu bɛ ka ɲɔgɔn ɲininka a ko wagati jumɛn terrain min na
wuli ka sabu kɛ ni a jateminɛ terrain jɔli a bɛ kɔlɔlɔba de se olu ma ka sutu a ko ni hali sira yɛrɛ ta k'a lajɛ ka sutu an ka bolimafɛn sira kan sisan a kɛn bɛ dan b'a da ko ye ka sutu bingalikɛlaw ka ca kosɛbɛ sira ninnu kan ka sutu olu ko hukumu kɔnɔna la an kita sigibaga dɔ yɛrɛ bɛ ale ko ko terrain kɔni na a sera ka wuli a na ja olu kitakaw ye mayinakaw fana y'u fɔ nka ka sutu ko mana kɛ cogoya min na bɛɛ lajɛlen n'i ka yecogo nin ye maa dɔ fana ye maa min ni ɲininkali tɛnkuna ale la ale kɔni jigi sigilen don k'a sabu kɛ n'i y'a ye k'a fɔ ko terrain bɛ jɔyɔrɔ minnu na n'a bɛ fɔ olu ma ko gare n'i y'a ye k'a fɔ ko an ka jamana ɲɛmɔgɔw bɛ ka segin k'olu dilan fan bɛɛ lajɛlen ta dilan k'a sutu ko o b'a hakilisigi yira olu la k'a fɔ ko baara kɔni bɛ ka kɛ ko in ye fɛn min ye kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi don bɛɛ lajɛlen b'a ɲɛ bɛ a la baara bɛ ka kɛ wa araye minnu bɛ yen n'i ka sɔrɔ olu kan ka wuli ka falen ɲɛmɔgɔw bɛ ka nin bɛɛ lajɛlen kɛ ko o b'a yira k'a fɔ ko an ka hakili sigi dɔɔni ale tɛ tɔ ko la ko ni ala kɔni sɔnna a ma olu kɔni hakilila tigɛlen don a kan kosɛbɛ k'a fɔ ko hali n'a mɛnna cogo o cogo don n'a nata in na kulu na wuli a bɛ wuli o an bɛ sɔrɔ ka duga daminɛ awɔ jona kɛ musa o ye fɛngɛ kɛ feere wa e tɛ duga dɔn duga tɛ kan sutu i ɲɛ b'a la terrain in filɛ nin ni a wulila n'an m'an baarakɛ cogo falen a tɛ tɛmɛ san kelen kan tuguni cogo di yurugu bɛɛ kɛ terrain voyage in na kan sutu o bɛɛ b'a la n'a fɔra ma ko duga ne bɛ baara kɛ terrain na ne bɛ e ka wari minɛ a tɛ taa jamana waganden kɔnɔna la ne bɛ e ka minɛnw ta a tɛ taa jamana waganden kɔnɔna la o damata de ka ca an balima ne kun y'a kɛ duga fiyɛ ye o caman t'a faamu k'a sutu i dayirimɛ bɛ fɛn mun na ni i ma i b'o minɛ cogo ɲɛ k'o minɛ ka ɲɛ a bɛ k'i ka ɲɛkumu kan dɛ kosɛbɛ ala k'an bɛɛ sababu amina yarabi ayiwa Musafu an bɛna an ka kunnafoni laban na n'o ye an ka kunnafoni seginna ye ko min ye an ka ɲɛmaa ye Colonel Assimi Goita k'a ye kanabilali kɛ ka ɲɛsin Ivoiriyɛnw ka finitigilaka minnu tun b'an fɛ yan 49 in kɛ k'a hinɛ olu la k'a sutu an ta turan o laban o ye sentɛgɛni jɛ ye k'a sutu i n'a fɔ i bɔra kalama cogoya min na an ka kunnafoni ninnu yɛrɛ la an kun ye nin fɔ an y'a dɔn k'a fɔ ko don dɔ bɛ na k'a sutu ka sabu kɛ fasoba Mali ani Abidjan an bɛɛ lajɛlen hali n'an tɛ ba kelen ye an bɛ sɔn ka kɛ fa kelen ye k'a sutu o de kɔni hukumu kɔnɔna la Ivoiriyɛnw ka kɛlɛkɛcɛ minnu kun nana an ka jamana kɔnɔna la ni a ma ɲɛ nakun jɔnjɔn ma sɔrɔ u la k'a sabu kɛ a ko kɔni kun ko ɲagamina kosɛbɛ wa an ka kiiritigɛlaw fana kun filɛ nin ye ni ka bere dasi u kun u bila san 20 kaso wa muso minnu kun b'u la olu kɔni kun ta ye se kaso ye nka an ka jamana ɲɛma ale de ye bɛ se ka nin kɛ ka yafa kɛ u ma yaasa u bɛ se ka segin u ka jamana la cogoya min na nka ka sutu a ko in kɛra ko ye ko min ni bɛɛ lajɛlen ye ko in sɛbɛkɔrɔ tanu k'a sabu kɛ nin ko in kɔni nin banna hali n'a ma ɲɛ furugufurugunin kun bɛ a ko la nka bɛɛ jɔyɔrɔ dɔnna bɛɛ bilala i pilasi la ko n'i y'a mɛn n'i bɛ yiri tɔw tigɛ i b'a daminɛ si la o de hukumu kɔnɔna la an ka bonya o ka sɔrɔ an yɛrɛ bonya an ka jamana ɲɛmɔgɔ n'o ye Assimi Goita ye a y'an ka kiiritigɛlaw to yen k'olu bonya u ka sira kan u ka kiiri tigɛ wa u y'u ka kiiri tigɛ u ka sira kan gɛlɛya ma don a la foyi ma don a la o y'olu ka baara o fana kan ka kɛ wa ale fana filɛ nin ka nin mun kɛ o y'ale fana ka sariya ye ale bɛ se k'a kɛ taa tɛ mɛnɛ sisi tɛ bɔ kan sutu nin kɔni kɛra ko ye komi ni ninnu kɔni labilalen filɛ nin ye nka a kɔni bɛna kɛ fɛn ye an sɛbɛ bɛ dɔn don a mɛnna koyi Musafu bamananw ka kuma dɔn anw tɛ mankan bun ye bilen dɛ ko n'i ma su bugɔ ɲɛnama tɛ siri a ye cogoya si la an kɔni y'a jira k'a fɔ an bɛ bonya an mago tɛ bagabagali la a ye cogoya si la an mago tɛ foyi la an ko mun i b'a kɛ o ye n'i m'a kɛ o ye o kelen don an ka bi kunnafoniw kuncɛ kosɛbɛ Musafu ayiwa ko bamananw ka kuma don kuma de ye to de ye n'i ye dɔ ta dɔ wɛrɛ bɛ wuli ayiwa n'an donna maa min gasi la
k'u ka yafa an ma kosɛbɛ kɛ ni ala ma baasi kɛ n'ala ma an ka jɔnya jɔ an na kari wɛrɛ olu n'an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nin kɛnɛ kelen kan an bɛ kunnafoni walawala kosɛbɛ k'a d'u ma laadiriya la